An balimaw ani ɲankuma, bi kibaruya min b'an bolo k'a lase aw ma, o de ye ko Njagala, ni ale ye dugu ye min bɛ Menaka mara la. Yen kɔni, kunun kari don, marifatigi dɔw kɔni taara don yen sugu kɔnɔna na ni ka kisɛ wuli mɔgɔw la. Ayiwa, nin walejugu ninnu kɛlen kɔfɛ, a yirala k'a fɔ kɔni ko min ye maa 14 ye, olu ni tora a la. Min yɛrɛ ye mobili caman ye, ale ni moto caman, olu fana jenina maa jugu ninnu fɛ. Ayiwa, kibaruya minnu sera an ma nin ko in na, olu kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko maa minnu kɛlen bɛ ka nin kɛ, ko maa wɛrɛw tɛ, maa minnu kɛlen don ka Niger ale ni Mali dancɛ kɛ u ka dagayɔrɔ ye, ka to ka walejugu kɔni ta k'a ɲɛsin maa minnu bɛ taa ni dugu fila ninnu na, ko o mɔgɔw kɔni de ka baara ye nin ye. Ko n'i y'a ta k'a lajɛ, u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ, maa o maa n'i bɛ o yɔrɔ fanfɛla ninnu na, ni e sigiyɔrɔ kɛra yen yɔrɔ, u bɛ fɛ olu bɛɛ ka bɔ yen cogo min na, u bɛ se k'u ka walejugu ninnu kɛ k'a sɔrɔ maa ma don u ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na. O tɛmɛnen kɔ bɔ yen, an b'a yira la k'a fɔ kɔni ko min ye an ka jamana faaba ye, ni o ye Bamakɔ yan nɔ ye, min ye alamisa tɛmɛnen ye, maa caman kɔni bɔra, ayiwa, Libi tunga la ka na an ka jamana kɔnɔ yan nɔ. Ayiwa, kibaruya minnu sera an ma, olu kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko maa hakɛ min nana, o ye maa 153 ye. Ayiwa, kibaruya minnu sera an ma nin ko in na, olu kɔni y'a yira k'a fɔ kɔni ko min yɛrɛ ye nin maa kɔfɔlen ninnu na, ko mɔgɔ 121 ɲɔgɔnna de tun bɛ Libi kaso juguw la. Ko de kɔni kama kɔni, an ka jamana ɲɛmaaw kɛlen ka s'u ma k'a fɔ kɔni ko u ka segin, u caman kɔni sɔnna ka segin u yɛrɛ ye. O kɔni, u nana avion de fɛ, avion min kɔni sɔrɔla an ka jamana ɲɛmaaw ale ni OIM, ni o ye diɲɛ jɛkulu dɔ ye min bɛ, ayiwa, dɛmɛ don tungarankew ye. Ayiwa, a yirala k'a fɔ kɔni ko maa minnu filɛ nin ka se an ka jamana kɔnɔ, olu kɔni bɛɛ taara, ayiwa, Sogonikɔ yen, an ka tungarankew kɔni bɛ u ka soba min bɛ yen yɔrɔ la. A yirala k'a fɔ kɔni ko u mɛnnenba bɛ tile 3 de kɛ yen janni u ka segin, u segin u bɔra yɔrɔ minnu na an ka jamana kɔnɔ. Ayiwa, a yirala k'a fɔ kɔni ko nin kɔni tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye ko Mali ka maliyɛnw ka bɔ Libi. Ko n'i y'a ta k'a lajɛ, nin san in kɔni daminɛ ni sisan cɛ, min yɛrɛ ye maliyɛn 1400 ɲɔgɔn na, ko o de kɔni bɔra Libi ka na an ka jamana kɔnɔ ka se ka bɔ Libi gɛlɛya jugu ninnu na. Ko an bɛ yɔrɔ min na sisan kɔni, n'i y'a ta k'a lajɛ, min yɛrɛ ye maliyɛn 350, olu bɛ Libi kaso la hali bi. A ko bɛɛ bɛ ka kɛ cogo min na, olu kɔni bɛ se ka bɔ Libi ka se ka na u ka jamana sɔrɔ hɛrɛ la cogoya min na. Ayiwa, an balimaw, ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a lase aw ma bi. Yanni cɛw, aw tulo majɔ la.